auzu billahi minash shaitani rahmanir rahim ka daminɛ ka sitanɛ gɛn ka bɔ an ka nin kɛnɛ sanumanba in kɔnɔ kanubagaw aw ni ne ni an ka waati selen an ka zikiri waati émission mandi émission min n'ale wele ko zikiri waati mali kunnafoni point ale jabarani ka n'o de fɔ ɲɛna ngo zikiri ko in ka tɛna kɛ aw si negela ye k'a to fo aw sigiyɔrɔ la an bɛ belebelebaw de wele ka na u bɛna zikiri duman k'aw kunna k'aw la nisɔndiya k'aw to fo aw sigiyɔrɔ la n tɛna kuma janya bi n'an ka belebele dɔ bɛ ɲɔgɔn bolo ne kɔni ne ta présenté aw la a b'an bolo studio kɔnɔ yan a yɛrɛ b'a présenté aw la pour que aw ni ne an bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ a ka cogoya min na chef bonjour. Bonjour, ça va kan jumɛn bɛ ko bɛɛ lajɛlen ka ɲi nɔ dankɔrɔba ayiwa i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an n'an labɛnni jamaw ye yan. bɛɛ kulo b'an na. Ne foli kɛ ne tɔgɔ ye Mohamed Kane. Mohamed Kane. Ne tɔgɔ ye Mohamed Kane. Ok. Oui. Mohamed Kane yɛrɛ bɔra jɔn ni jɔn na? Bon ne ba ye Aïcha ye. Ne fa ye Seku ye. Aïcha Sise Seku Kane. Aïcha Sise Seku Kane. N'an y'a faamuya sisan Mohamed e yɛrɛ i ye numu de ye wa walima e ye sɛ jumɛn? E ye maraka de ye. A maraka. Ok kanubagaw aw yɛrɛ aw y'a ye sisan mɔgɔ min b'an bolo ne bɔra mɔgɔ dogolen tɛ aw bɛɛ lajɛlen aw kan ka nin dɔn sa tɔgɔ in fɔlen aw y'aw bɛɛ hakilila jigin sisan Mohamed i bɛ se ka i ka acapella dɔ k'an kunna pour que kanubagaw u hakili bɛ se ka jigin na cogoya min yɛrɛ la k'a fɔ ko an b'a dɔn Mohamed yɛrɛ de ye nin ye. Vraiment n bɛ se ka kɛ. Ko waati de don waati ni ko bɛ na waati i ye sa joona de mɔnɛba ye. Nafolotigiya tuma do ko bɛ na waati ko fantanya tuma do ko bɛ na waati ngo jamatigiya tuma do ko bɛ na waati wolodentigiya tuma do ko bɛ na waati i ye sa joona de mɔnɛ ye nin kɛra muso dɔ ye muso ma furu u ko muso ye sunguruba o ma tuma de miiri u ko muso ye yalala a ye tuma de miiri mama ko bɛna tuma ye ɲɔgɔn na merci. Wa ayiwa kanubagaw m'a dɔn ni y'aw hakili jigin Mohamed yɛrɛ la dɛ a y'a dɔn k'a fɔ ko ale yɛrɛ de b'an bolo sisan ayiwa Mohamed bɛna min fɔ ye ka dɔnkili minnu dɔw kɔrɔ aw bɛna dɔn k'a fɔ ko Mohamed ka sɔn a yɛrɛ voix yɛrɛ de don musique t'a kɔrɔ beat t'a kɔrɔ foyi t'a kɔrɔ Mohamed yɛrɛ de b'an bolo yan nɔ studio kɔnɔna na. Ok Mohamed an ka tɛmɛ n'an ka ko ye sisan ayiwa Mohamed min ɲininka fɔlɔ zikiri ani sisan zikiri Mohamed yɛrɛ bolo danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ wa ou bien différence t'u ni ɲɔgɔn cɛ? Bon ne hakili la différence tɛ zikiri ye toujours zikiri parce que zikiri ye mun ye n'a fɔla zikiri o ye kofɔli de kofɔli i n'a fɔ mɔgɔw bɛ ka dɔ kofɔ mais zikiri yɛrɛ min ye i n'a fɔ an y'a kɛ cogo min na an b'a kumakan de nɔfɛ parce que fɔlɔ la an tun b'a kɛ an tun tɛ piano ni guitare don a la mais bi diɲɛ bɛ ka avancer de piano ni guitare donlen a la ne hakili la haram tɛ kumakan de bɛ se ka haram sɔrɔ parce que n'i ye min fɔ o de bɛ lamɛn kumakan na donc kumakan de bɛ se ka haram sɔrɔ ne hakili la zikiri bɛ toujours a cogoya la peut-être dabagaw de bɛ ɲini ka fili a dabaga de bɛ ɲini ka fili parce que e ko zikiri da la ne taara kuma dɔ fɔ min man ka fɔ tu vois que e fili la o de problème ye sinon toujours zikiri b'a cogo la awɔ a b'a cogo la. Ok faamuyali sɔrɔ olu la Mohamed. Inchallah. Mohamed comme an bɔr'o la sisan an bɛ se k'i ɲininka Mohamed e yɛrɛ i nana zikiri kɔnɔ cogo di Mohamed ye zikiri mun de ye zikiri kanu don Mohamed yɛrɛ la? Bon c'est à dire que ala bɛ fɛn dɔ kalifa mɔgɔ la k'a sɔrɔ e yɛrɛ ka laɲini tɛ parce que n'i ye ne ɲininka k'a fɔ dɔnkilidala bɛ anw bɔkolo la fo n'a kɛra ne kelen anw yɛrɛ ka famille complet kɔnɔ fo n'a kɛra ne kelen mais ne y'o sɔrɔ dakan fɛ quoi parce que ne somɔgɔ t'a la u ma deli k'a kɛ wa u tɛna kɛ bon latigɛ ye ala ta ye i b'a ye donc ne bɛ na depuis n fitini parce que ne tun bɛ kalan na n'an taara kalankɛyɔrɔ la chaque mercredi matin o bɛ mɔgɔw kalanden bɛɛ bila ka dɔnkili da quoi bon o bɛ mɔgɔw bila ka dɔnkili da ne sigira ne b'u lamɛn wa ne yɛrɛ y'u la min ye dɔ da ne b'o dɔ ta da bon
Ah bon, un peu comme ça, hein, sinon vraiment. Mohamed, o dogili nu wakati est-ce que Mohamed hakili wo Hakili do la ko yi. Ay se ko do ni ndaya ayra am se ko la ci ko mina. Bon, ne ko mo lu dogili ni minu da. Te o lu fo la dogili nu ye ko yi. Mohamed o yere de ko ba ni. N'est-ce pas? Bon, ne yere akele renouveler parce que ma do dogili koro do men na fa ba de bala. No okay. Koma Amadou Imanyu Made ala kira debi mabawu benye lagara dun tile dun managa na la kira nana abe nyana bo lagara dun kiti na fereke na la kira nana ko lagara dun tele dun managa ajahana mamana jamana la kira nana abe nyana bo waja ala nole wallahi jabaru nodo wallahi ngoja ala nole mogonote ramani nodo mogonote raimu nodo mogonote mamadu debi mabawu benye momedi Imanyu Made ala kira debi mabawu benye boya follow dongli ndodi papa chena momed on kare o wakati voilà bon ma jo wakati asro appareil te do akoro piano tala guitare tala donc yank me barakati bon ko be ga ta ɲɛfɛ il faut que ni ko be ga avancer bon diɲɛ kun tɛ tan quoi diɲɛ fɔlɔ kun tɛ tan bon i n'a fɔ téléphone kun tɛ caméra kun tɛ bon i ka diɲɛ bi ka avancer cogo min na olu bi ka na wajibi do ko kulaw bi hali ko wɛrɛ bɛ don a la min tɛ nin ye voilà donc c'est ça la vie donc avant an kun bɛ ninnu da kalankɛyɔrɔw la bon ça Chena nunu kadi yɛrɛ kan ma wanyo fo ye no ngozigiri ko atna ka on ne kele o chama bi no show ko to o sigoro la o butigi do ko gabu do o mana ke yoro o bo show no okay Mohamed Mohamed e bi concert nyene jo wal ma konyo nyene jo ou bien dingni fe nu ni mo ko ko abi Mohamed wele sakana Mohamed ikana e bi na konyo nyene je ke wari ko bi Mohamed nu bla nyokona be do nyuma ya fo jeudi bon ne bi boy en 600 mais direct ke fo yoro la tout de suite allez te se sobli tu vois donc yen la be akama de me boy en dron metai la be banem taso ama be ke concert mariage baptême bon mes spectacle chamanke ama chamanke mo war ko te mani ma bla nyokona bi ko hakli ti fe ay mako ti keli do bi wole no be ben ala do bi wole rese to yi mais ne hakilla i kan ake parce que c'est détail ni sebai ok do ba wole o ba fo bon car ça tient rere la i kanu bana koju mais fin temps kunde ne bi yele do fin ko inti kanu ni mo yi kanu fin ala ta de abina na na tuma de do na la mala te ga mi soro jongo nti se go soro c'est ça la vie sinon fin côté mani ma senyo ko oui tiens ay wa kan bo ko klubala Mohamed ko fin ko tale ni mo shika nyana je tie ni mo ko ni balla tange kanu ne do ale witi ka nyana je ke ka soro war ko te foi tale take kanu kama o be ko bla hakilla ay wa Mohamed na mbore no sa inshallah amina baro bara ibi gele asura konana ibi no ya asura konana o Mohamed yere gele jumen soro aka zikiri damne na foka na sebima ouais bon dien bara be gele ya bala ko ani bi ka dominer gele ya bala parce que kolo yimine wakati mino ya gele mai bon bara fana no ya bala ne bara damne wakati mi ni gele ya yere de sorala gele ya chama ba yere parce que souvent yere fait moro yere so moro uta kanu wakati do ikake mais va donc souvent abu bolo dano bi songa songa quoi ba don ala e fen fe la tige jongo ne te ta ki dakande to sinon ne mo te ne ka la nyini ne ku mi fe ka kalan ere de ke ka sa dana mais ala mo de la tige ni ma ben daba mon ni sege sorala ni sege sorala parce que ne nga mo be ke ivoire ne sans savoir ere de malikona sinon ne wula ivoire ka mo ivoire tu vois donc ne nga bara be ke ni nga demson anana ni sans savoir bon alhamdoulilah on est là ça va à la grâce de Allah malata nous ça va très bien ça va vraiment ça va ala ka bele jeli ya rabbi ala ka bele jeli no ala ki bolo mena halisa ya rabbi ala ko ayo Mohamed am se gana ko fe doni inshallah am ni nyinga Mohamed album jolbe Mohamed yera bolo sugula album kele ne be bolo sugula album kele ne ga flana préparer sono kele ne be bolo titri jolba album na songoro de bak
sɔn wɔɔrɔ de b'a ok Mohamed bɛ se ka hakili lajigin a ka o album sɔn dɔ la awɔ caman b'a kɔnɔ n bɛ se ka hakili lajigin ko musoya danbe tɛ tulon ye musoya danbe ye baara ye musolu a ka sabali musoya danbe tɛ tulon ye musolu yo musoya danbe tɛ tulon ye Sata Sise de baara diɲɛ bɛ kuma ne Mohamed Kane la Ala ni Aisha sababu diɲɛ b'i ka kuma ne Mohamed la Ala ni muso sababu Sata Sise ni ne mi ko ɲuman dɔn saya bɛna waati min na ne m'o dɔn mama fɔ ne k'i barika da i ka juru bɛ n na Sata Sise i ka juru bɛ ne la i ka eji juru bɛ n na ni n ba fasa de o bɛ n ka album na o ɲɛna Mohamed zikirida in kɔfɛ Mohamed bɛ baara wɛrɛ kɛ yan i n'a fɔ jumɛn bon n bɛ studio baara kɛ studio bɛ n bolo an bɛ clip baara kɛ an bɛ clip monter studio fana ka dɔnkili da fana bɛ n bolo bon an bɛ ka salle de répétition fana bɛ yen bon an bɛ ka projet nati quoi an bɛ ka projet nati dɔɔni don komi a bɛɛ tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ kalandenw kɔni bɛ Mohamed bolo o ka ca o tɛ ban kalanden caman ka ca Mohamed yɛrɛ damu la k'a fɔ ko ninnu kɔni ninnu bɛ ne jigi fa don dɔ la n dalen b'o la i dalen b'o la kɛlɛ yɛrɛ de sigilen filɛ n dalen b'o la kosɛbɛ parce que n'olu bɛɛ bɔra Ivoire ne mɔgɔ 2 de bɔra Ivoire bon a tɔ bɛɛ sɔrɔla awɔ ok Ala k'i n'u kan bɛn Ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la ok mais Mohamed i ka kalanden ninnu kɔfɛ zikiridara wɛrɛw baara i n'olu bɛ jɛ ka baara kɛ a zikiridara wɛrɛw a tɛ ban zikiridala fama bɛɛ bɛ taa ne ka studio la n'u danbele fara zikiridala bɛɛ mɔgɔ min ma se o ye solo de sinon a tɔ bɛɛ bɛ taa parce que studio bɛ solo fɛ donc mana Ala k'i n'u kan bɛn Ala k'i n'u kan bɛn mais Mohamed mɔgɔninfinya i mana kɛ cogo cogo hali mɔgɔ ni a n'a nɛ u bɛ kɛlɛ Mohamed n'a ka baarakɛɲɔgɔnw mankan tɛ don aw ni ɲɔgɔn cɛ kɔni bon mankan tɛ don parce que adamaden n'i ye hakili sɔrɔ ka ban i ni maa tɛ kɛlɛ n y'o de f'i ye n ko ne ni maa tɛ kɛlɛ koyi n bɛ ka sɛbɛ de f'i ye ne ni maa tɛ kɛlɛ an kɛlɛla yan bɔra da fɛ a banna ne ka denmisɛn bɛɛ bɛ n dɔn n'o ye an kɛlɛla yan bɔra da la a banna parce que min bɛ n fɛ n b'o de f'i ye min b'i fɛ a fɔ ne n b'a f'u ye o n'a ye min na n'a ma bɛn a y'a fɔ n ye a ye n bɔ fili la an b'a minɛ ni hakilina min ye an b'a minɛ n'o ye adamaden i kelen hakili tɛ se ka baara kɛ tant que i bɛ mɔgɔ mara la i kelen hakili ka dɔgɔ ka mɔgɔ mara donc o bɛ ne ni n ka denmisɛnw cɛ quoi ni min bɛ yen i b'a fɔ ne ye n'a ma bɛn n ma an b'a fɔ ka bila da min na sinon ne ni maa tɛ kɛlɛ koyi ne ni maa tɛ kɛlɛ ni ne y'i dɔn dɔrɔn n b'i classé dɔrɔn a banna o dɔrɔn ye ne ta ye Ala ka sababu ɲuman kɛ Ala k'i n'u kan bɛn Ala kana mɔgɔ jugu foyi don aw ni ɲɔgɔn cɛ ok Mohamed ye voyage kɛ ka taa kɔkana wɛrɛw la ka taa zikirida kɛ yen nɔ awɔ an ye voyage kɛ bon n y'a f'i ye an taara Burukinaw ni Lajinɛw ni an ye caman kɛ quoi Côte d'Ivoire kɔni kuma tɛ mais an bɛ ka yɔrɔ min ɲini olu ma kɛ fɔlɔ i ma ye Lajinɛw bɛ kɔfɛ Ala k'a tɔ bɛɛ lajɛlen nɔgɔya komi Mohamed an ye dɔgɔnin kɛ kuma na i bɛ ti sɔɔni kelen wɛrɛ kan na i ka album kɔnɔsɔn na album kɔnɔsɔn ninnu bon o ka ca n'an ko k'an b'o da est-ce que an tɛna dɔnkili camanba de da yan komi an ye kelen lamɛn na an bɛ fɛ ka dɔ wɛrɛ lamɛn na tuguni mɔgɔya kɛlen bɛ siranfɛ ye min mɔgɔya o ye ne siran bi mɔgɔya kɛlen bɛ siranfɛ ye min mɔgɔya o ye ne siran fɛn bɛɛ ɲuman na juguman ye ka di mɔgɔ juguman de ye man di wara ɲɛŋɛ bi dɔn mɔgɔ ɲɛŋɛ ti dɔn fali ɲɛŋɛ dɔn na mɔgɔ ɲɛŋɛ tɛ dɔn na kami ɲɛŋɛ bi dɔn na mɔgɔ ɲɛŋɛ tɛ dɔn na mɔgɔya o ye ne siran de bi mɔgɔya mara kɔnɔna ban tiɲɛna o ye tiɲɛ ye mɔgɔninfinya wa a ma nɔgɔn dɛ i b'a minɛ ten de koyi sinon n'i tɛna maaya kɛ ni bigan ye kɔni i b'a kɛ ni mɔgɔ ye o ye tiɲɛ savoir faire a bɛ nɔgɔya o Mohamed Inch'Allah a bɛ nɔgɔya Inch'Allah ok Mohamed komi i ka gɛlɛyaw fɔ ye hali e yɛrɛ ye cogoya la i b'a dɔn k'a fɔ ko nɔgɔya dɔ kɛra komi an ka yɛlɛ y'a fɔ cogo min na ko bazɛn riche don mais
Mamɛdi nɔgɔya minnu yɛrɛ i b'u se k'o fana dɔ fɔ a ye ayi sɛgɛba de b'an na koyi awɔ mais Mamɛdi a bɛ komi nɔgɔya dɔɔni kɛlen min sɔrɔ ayi nɔgɔya tɛ nɔgɔya ma kɛ fɔlɔ alhamdulillah ça va alhamdulillah an b'Ala tanu ça va parce que kunun ni bi tɛ kelen baara daminɛ ani bi kelen tɛ wa an dalen b'a la quoi ko sini ka fisa bi ye awɔ parce que o bi dɔn baara tagabolo de ye awɔ par la grâce de Dieu an dɛsɛlen tɛ wagati in na tiɲɛna an bɛ Ala tanu mana Ala ka nɔgɔyaba kɛ nin kɔfɛ Mamɛdi bi hamina ko ye min ye a bɛ fɛ k'a nɔgɔya Ala ko o nɔgɔya Mamɛdi ye Mamɛdi yɛrɛ ye furu kɛ a awɔ n ye furu kɛ n muso b'i voir n den bɛ yen den kelen bɛ n bolo muso kelen bɛ n bolo den kelen bɛ n bolo mais an bɛ ka filanan ko ni sabanan ko ni naaninan ko de ɲɛɲini sisan Mamɛdi an b'a fɛ ka naani bɛɛ de Mamɛdi Mamɛdi mais e ka maramu a tɛ fɛn fo la bon est ce que madame Seko b'o la a Seko t'o la Seko t'o la koyi a ma nɔgɔn dɛ Mamɛdi ɲɛna ne yɛrɛ filɛ nin ye ni ko b'o fɛ a ma diya o tɛ nɔgɔya ne yɛrɛ fan fɛ dɛ Mamɛdi a ma nɔgɔn maa si ma a ma nɔgɔn maa si ma hali ni muso de tun bɛ cɛ fila ta a tun ma nɔgɔn cɛ ma a tɛ se ka kɛ cɛ yɛrɛ la cɛ ta ka jugu muso ta ye cɛ bɛ sɔn ka kisɛ yɛrɛ ci vraiment c'est pas facile ok Ala ka sababu ɲuman kɛ Ala k'i ni muso kan bɛn fɔlɔ ko ni filanan ko n'Ala kɛ mɛ k'a den Ala k'o fana nɔgɔya ayiwa maramu ne m'a fɔ dɛ Mamɛdi yɛrɛ de y'a fɔ yan nɔ ne m'a fɔ dɛ ne kɔni ka dugawu kɛ Mamɛdi mɛ a ma se n kɔnɔ kosɛbɛ dɛ o dugawu minɛ man ayiwa Mamɛdi yɛrɛ ka baara kɔnɔna na fɛn jumɛn de man di Mamɛdi ye a n'a ka baara ɲɔgɔn cɛ n'u y'a kɛ a bɛ Mamɛdi yɛrɛ énervé fɛn fɛn man di ne ye o ye adamaden n'i ni mɔgɔ bɛ jɛna kana n'a dɛmɛ ka kungo dɔ kɛ et puis ka taa ɲɛfɔ kɛnɛma quoi fɛn kelen min n'a b'a to ne bɛ kuma f'i ma man ka min f'i ma o de y'o ye a banna kana n dɛmɛ n ka ko la i yɛrɛ b'a dɔn gɛlɛya ko dɔ bɛ n kan i nana n dɛmɛ k'a ɲɛbɔ ka tila tugun k'o ta ka togo ɲɛfɔ ni ne tɛ karisa tɛ tan a bɛ tan bon fɛn tɛ ne madimi k'o bɔ quoi o ye hypocrisia de ye adamaden n'i bɛ mɔgɔ dɛmɛ k'a kungo kɛ a kɛ Ala kama n'i tɛ se k'a kɛ i sen bɔ a la quoi kana don a kan i n'a fɔ i bɛ ɲini k'a dun et puis ka tila ka taa ɲɛfɔ diɲɛ quoi bon vraiment ça me tue quoi parce que moi je dis n'i tɛ ne fɛ a fɔ quoi a tɛ fɛn bɔ ne n'i ka adamadenya la ne y'o f'i ye n ko ne ni maa tɛ kɛlɛ ne yɛrɛ b'a dɔn tigitigi karisa tɛ n fɛ a bɛ n nɔfɛ mais ne b'i mara o kan bɛɛ bɛ ne dɔn n'o ye ne fɛ mɔgɔ bɛɛ bɛ n dɔn n'o ye souvent ne dɔgɔkɛ ninnu bɛ kuma dɔw fɔ n ye n b'a dɔn tiɲɛ de fiyewu n b'a fɔ karisa i kɔrɔsi karisa la karisa bɛ tan n b'a fɔ i ye bien sûr c'est vrai wallahi a bɛ ka min fɔ tiɲɛ don n b'a dɔn mais a bɛ ɲɛ quoi parce que ne b'a dɔn Ala ye fɛn fɛn da jɔn ye jɔn tɛ se k'a bali donc n'i tɛ ne fɛ kana tugu n na quoi en fait n'i tɛ n fɛ yɛrɛ de n to yen quoi n to yen a banna tu vois n'i tɛ mɔgɔ fɛ dɔrɔn i bɛ fara a la de ne yɛrɛ ni ko man di ne yɛrɛ ne ye da fɛ yɛrɛ de kuma tɛ n bɛ gɛrɛ i la ka n yɛrɛ kolokolo i la quoi a ma nɔgɔn moi vraiment moi je peux pas ne tɛ se k'a kɛ kanubagaw an y'o fɔ ye toujours a ka connecté len to Mali kunnafoni point net ale jabaranin kan hali bi aw ka zikiri waati don an n'an ka belebele bɛ ɲɔgɔn bolo halisa Mamɛdi i n'a fɔ sisan ne bɛ zikiri dala dɔ nɔfɛ ne n'o kɛlɛla mais ne y'a mɛn ko ne tun b'a nɔfɛ dɛ ne y'a mɛn ko ani o zikiridala in ani Mamɛdi man di ne bɔra zikiridala in nɔfɛ o nɔfɛ sisan ko n bɛna Mamɛdi ko n bɛna tugu e nɔfɛ e bɛ jɛ n'o ye wa ou bien Mamɛdi t'i jɛ n'o ye de bon fo ni ne t'a dɔn k'i tun bɛ karisa nɔfɛ sinon ni n b'a dɔn i bɛ karisa nɔfɛ n b'i ɲininka don mun ye ni karisa fara karisa y'i bila mun na parce que n b'a dɔn i tɛ nin gɛn ne ye mais n b'a ɲɛɲini karisa de fɛ sinon ne tɛ sɔn k'i mara o kan non ne tɛ mɔgɔ mara o kan ne b'a dɔn fiyewu e ni karisa de bɛ baara kɛ bon un coup tu es avec moi c'est que i bɛna ne bila ka taa ni dɔ de ye o olu ko n'o ye jateminɛw de ye parce que après min ni karisa fara o kelen de bɛ ni ne fara ka taa maa wɛrɛ nɔfɛ donc ne tɛ ni karisa cɛ tiɲɛ ne b'a ɲɛɲini de sinon ne tɛ ban maa la mais i y'a fɔ cogo min na ni nacogo
i b'a ɲɛɲini de koyi o ye tiɲɛ ye. voilà i b'a ɲɛɲini sinon hali n'i y'a kɛ ne la a bɛ n tɔɔrɔ o ne ka kalan ne ka bala ka bɔ ne nɔfɛ ka taa tugu mɔgɔ wɛrɛ nɔfɛ e dun b'a dɔn ne nɔfɛ e mana kuma ne ye ou bien e mana ne ɲininka mun kɛra ou bien karisa mun b'i ni karisa cɛ a nana n nɔfɛ ne bɛ se ka explication d'i ma mais e ma kuma fo ka o mara o kan kan tiɲɛna a b'i n'a fɔ i ni karisa bɛɛ ye jogo kelen ne ma voilà ne b'o de jateminɛ quoi parce que o ye tiɲɛ ye. awɔ Ala ka sababu kuma ɲuman ya k'an kuma ye. ye tiɲɛ ye Ala ka sababu ɲuman k'an ye. Ala k'o dɔn Kalandenw hayiwa aw tilen dɛ aw Vraiment. ka karamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛla la. Ok Mamadi club créé don Mamadi bolo wa? oui N'a oui ne fɔ ka du groupe bɛ yen tout, n ka fɛn fɔlikɛlaw ninnu ka ba. groupe awɔ n ka groupe bɛ yen Mais u bɛnnen kɔni don Mamadi. bɛnbaliya tɛ yen Bɛnbaliya tɛ yen nɔ. awɔ Mais Mamadi o club in na sisan awɔ ne ko i n'a fɔ sa ko ne bɛ fɛ ko ka don o club in na ne bɛ Mamadi de ɲini k'a ɲɛfɔ Mamadi ye Mamadi de bɛ ne ajouter wa ou bien ne yɛrɛ bɛ se ka ajouter groupe la k'a sɔrɔ n m'a fɔ club la denw ye. bon ne y'o f'i ye n'Ala y'i bɛn kalanden dɔw ma a tɛ kɛlɛ quoi a bɛ ɲɔgɔn faamu ni i y'a fɔ ne ye o ma deli ka ne sɔsɔ o la ni mɔgɔ nana ko karisa n b'a fɛ ka baara kɛ n b'o wele karisa b'a fɛ ka fara an kan aw ko cogo di olu yɛrɛ b'a o ɲɛna o ka ɲi bon n ma deli ka n sɔsɔ o dɔ la quoi mais n bɛ fɛ o ka n sɔsɔ a dɔ la de parce que i b'a dɔn ɲɛmɔgɔ yɛrɛ filɛ i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ a bɛɛ bolo a bɛ se ka kɛ olu bɛ i bɛ fɛ ka mɔgɔ min ta olu b'a tigi jogo dɔn u b'a dɔn parce que ne ka groupe la mɔgɔ camanba de bɛ yan ne y'olu ta yan ne ni n ka petini 2 de bɔra Ivoire bon a bɛ se ka kɛ dɔ bɛna fɔ n bɛ don groupe la ne t'a dɔn olu de bɛ se k'a dɔn mais karisa tiɲɛ na n'i kɛra ɲɛmɔgɔ ye ko bɛ ko la e yɛrɛ tɛ se k'a fɔ ko bɛ ko la e yɛrɛ tɛ se k'i kun don o fɛ mais il faut que kɔmɔgɔ dɔw de b'o ɲɛbɔ avant que u k'a ɲɛbɔ ka sɔrɔ e yɛrɛ t'a kalama tu vois mais n'o y'a bɛɛ kɛ toujours bɛ fili la parce que a bɛ se ka kɛ o bɛ maloya e ma ka to k'a bɛɛ laminɛ n'est-ce pas voilà o bɛ se ka maloya ne ma k'a bɛɛ laminɛ bon n'aw nana bɛɛ laminɛ e yɛrɛ bɛ se ka k'a la aw yɛrɛ b'a dɔn e yɛrɛ b'a la mais aw maloya la ne ma k'a la a bɛ kɛ baara ye voilà o de ye ko in Ala ka sababu ɲuman k'an ye ayiwa Mamadi an ka émission a bɛ k'i sɛnsɛn ka na n bɛna Mamadi yɛrɛ ɲininka dumuni jumɛn de ka di Mamadi yɛrɛ ye n'a taara sɔrɔ a ka madamu y'o tobi ka bila ye ala t'a ka fini bɔ fɔlɔ k'a labɛn a b'i sigi o dumuni kama ne min ta Ivoire sisan n'i ye madamu wele n ko min ka na a bɛ dumuni fɔlɔ min bila n ɲɛ o ye to ani pilakali de a dan wa ne bɛ tobi ka bila n ɲɛ quoi to pilakali parce que a bɛ n dɔn n'o de ye kosɛbɛ o de ka di non n b'o dun a dan non ni bana dumuni ma dɔrɔn nani nin n b'a dun a dan to pilakali Mamadi mariki ma nɔgɔ dɛ ko bɛɛ tɛ sɔn to la o t'a dɔn ko to in ka di o dɛ to non n'i b'a valeur dɔn to ye dumuni dumanba de comme den dɔ ko cɛ ko to bɛ maa kɛ dangaden o ko ten dɛ ko to ko ni b'i fɔ k'i to to ka k'i tigɛ fɛn ye ne ye nin lajɛ ne lajɛ n ka cɛ n ka mi ne de ma ne dɛ ni to bɛ maa kɛ dangaden se ka an bɛ danga san min na parce que ne yɛrɛ tɛ se ka tile 2 de i b'a dɔn ne jatigimuso dɔ bɛ yen ala ye juma da a bɛna to de di ne ma parce que a b'a dɔn n b'o de dun quoi wa n'a nana dɔrɔn a tɛ sigi ka mɛn mɔgɔ bɛ yen o mɔgɔ tɛ je mange n tɛ maa wele n tɛ maa wele walayi ni to in nana n'a ye mɔgɔ sɔrɔ yen non ni mɔgɔ ka ca n b'a fɔ a ɲɛna dumuni kɛ ni min nana ni min ma na n b'i fo dɛ Mamadi ka togo ma nɔgɔ dɛ ayiwa Mamadi ne yɛrɛ y'o fɔ i bɛ taa sɔrɔ comédien yɛrɛ ale tɛ fɔ to ka d'a ye dɛ i bɛ taa sɔrɔ to ka d'a ye a bɛ nin togo kuma in na ko cɛ to bɛ mɔgɔ kɛ dangaden ko to mɔgɔ kɛ dangaden to bɛ mɔgɔ arijɛgɛ siri ko walayi cɛ e ka maaw de ma ni to bɛ ma kɛ dangaden non saranw kɛra ye parce que ne bɛ to dun kojugu walayi ne bɛ to fɛ dɛ ne yɛrɛ ka dumuni préféré ye to de walayi tiɲɛ na o ɲɛna to ye dumuni ye koyi an b'an banna de ayiwa kumakan laban jumɛn bɛ Mamadi bolo k'o fɔ an n'an labɛnni jamaw ye sani i ka kumakan laban fɔ fɔlɔ i bɛ sɔn dumuni dɔ fana kan mun na ka sɔrɔ k'i ka kumakan laban fɔ i kanubagaw n'an filɛli jamaw ye Mamadi. maa ɲini n b'a fɛ maa ka dugawu kɛ n ye ne b'a ɲini n b'a fɛ maa ka dugawu kɛ n ye dugawu kɛ mama Aisha yo ngi ka dugawu kɛ n ye ko diɲɛ sera waati min ma ngi ka dugawu kɛ mama dugawu kɛ awa gino yo ngai duwawu k'aw den ye mama Aisha yo ngi ka duwawu kɛ n ye
kademili nyona lu nya sawina e kibila nyona lu ko sawina e muso tola dengolela ne kami mama isarate momedi bolo mama mama duwa kenye walai fi duwa jabira ne ko duwa jabira ne male mama Aisha yo ngiga duwa jabira a jabira ne ko duwa jabira walai a jabira o ngiga duwa jabira walai mama duwa jabira mama ne ba saflana de aiwa ibisi ga kuma kala ba fo ana kanu ba ko alhamdulillah kuma kala ban fe ama were de fo fo anga fo plateau insan fe mo medical kuma kan laba parce que ne ko ngodo ma ibisi ga kuma kan laba fo ko aiwa ko ne ka fo ka nya de ko kuma kan je kuma kan laba ma e chen oi plateau sa fe la kuma kan laba de ko plateau san fe la kuma kan laba asino sisante konyi bigotere alaga na change nya biala gote aga tire di aga tire amugo tala fiu fembe saya ka sa fo jeni ka saya amano hone jeni saya ni bugoti gini saya amano alaka osuma ya don parce que wakati ba so rabika die nyini ka nyaro die nyini wakati no nana be ka saya ma bika baraida n'est-ce pas voilà jeune saya alaka do ya ko amina ya rabbi saya ngi mabo era de fono ki mabo demsen una parce que demsen hakilite foye nga fin soro wakati na ka mama lafia nga fin soro ka papa lafia ka muso furu war ben ku me mobile sa me du sa bila adama den rete foye de ni ko ne do ni do woni so kan sajona mani ni alaye mami son si jana ina don chamai wallahi fama kana saya senema kaneto demseni yala wala demsen ta ko kona nyako don tu vois ni dongli galontala parce que ne hakilina bitoka mununu ko yikono ko sobe ni saya na ne soro ka soro o we ka be ka wari nyini tuma ma tam fo alai amano woni demsen dunga wari nyini anyuma na juguma ta jate don abe fe doronga war soro oui tien ali souvent ko be jiga kono war ko yina aka bon hakilima donc ami do de ke ala ka shijan kalfa amina ya rabbi shijan kene ala ban ko nyuma ala ko kalfa amina ala demsen saya do ya do amina ya rabbi man fana ma fa ngo chogoro ba ko sa da ko kana wule c'est vrai ou ça fa bla ko demsen na sa ngo chogoro ba de ka sa kazaro ti kala nyini mai donc ala kan sa ba be amina ay wa ne ka plateau kuma kala ba mais ga o yera de fou aka émission mandi vraiment asulendo so mi yera dona sa ne ba su trop ni ay doron parce que net ba YouTube kan ni ay doron ma kidi ka émission la me quoi ça dit que ko kala la maudu abe mo informer ko sobe bon ne to ka su ko sobe vraiment ala ka barika do ka barala amina ya ala ka barika do ka barala ala ka usago dawo amina ya rabbi abe mi ni ala fa ala ka kanawe amina ya o foli to e mi sa men jatigu fo chema ani musoma be kulubala ko kan ani malikono ani bela jelen fo ka barika Muhammad kanuna o ko fa men ga demson fo parce que ni mo bi bara nyonya na no yitu damana i kan wali nyuma don la mo fo ko so wala foli to o dorondo okay onyana aiwa kan baga nyori fayina mo zigiri ko tike o ni hilai ananga bilibili kum nyongolo o yere bora sisa ay mufasi munumbo o nyana o yere bora sisa kai amuri fayina ko connecter lu to mali kuna foni point la aka jom ni commentaire barike anga video ka au kambe wakati were